Alpha Production jabarani filɛbagaw aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na bi tɛnɛ mɛn kalo tile 13 san 2024 aw bisimila ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Alamisa tɛmɛnen mɛn kalo tile 9 san 2024 fɛn min ye Mali finitigilakaw ka ciden ye ni ale tɔgɔ Umar Jara ni a bɛ fɔ ale ma ko Général de Vision ale tun bɛ senatamana Moritani dugukolo kan ale bisimilala Mauritaniens ka jamana ma ɲɛma fɛ o ka sigi ka fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mauritanie finitigilakaw ale ni Mali finitigilakaw ka bɛn ale ni kelenya ka sabati. An m'an to Mauritanie an bɛ sɛnsɛn ka taa Nigériens fɛ yen nɔ fɛn min ye Niger Premier ministre ye ale bɔra ka kunnafoni di mɛn kalo tile 11 san 2024 kunnafoni min b'a jira k'a fɔ ko ɲamɛkaw kɛlen don k'olu ka dugukolo fan dɔw minɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Beninenw ma ani o sababuya la a jira k'a fɔ ko o frontière kɔni bɛna datugu badabada la ani o bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ u ka taji min bɛ to ka tɛmɛ o sira fɛ ni ka don Niger dugu kɔnɔ o bɛna dabila. Ka kɛɲɛ ni banajugu min bɛ n'an b'a wele ko sɔgɔsɔgɔnijɛ ale kɛlɛli an ka ba Maliba kɔnɔ u ka don min n'a bɛ f'a ma n'o ye don belebeleba ye don min n'a bɛ wele ko journée mondiale de la tuberculose o hukumu sigili ani o ɲɛnajɛw kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu bɔra ka sigi ka fɔ belebeleba boloda sigi ka fɔ min bɛ an ka jamanadenw ka kɛnɛya sabatili kofɔ. Ka kɛɲɛ ni européens ka tagali ye ka bɔ anw ka ba Maliba kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye européens ka finitigilaka ma ɲɛma ye ani an ka jamana finitigilaka ma ɲɛma u ye foli tanuniba di ɲɔgɔn ma ani ka kanbɛn di ɲɔgɔn ma hɛrɛ ale ni damu kɔnɔna na. Dɔgɔkun tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko Mauritaniens y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana finitigilakaw bɛ ka taa f'u ka dugukolo kan ka kɛlɛ kɛ fɛn min ye DIRPA directeur ma ɲɛma ni ale ye Sulemani Danbele a bɔra k'a yira ko o kuma kun tɛ tiɲɛ ye o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Mauritaniens ka finitigilaka ma ɲɛma ani anw ka jamana finitigilakaw olu bɔra ka cidenw di ciden minnu bɛ taa taama na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. An m'an to ba Maliba kɔnɔ an bɛ sɛnsɛn ka se Burkina fɛn min ye Burkina dugudenw ye olu bɔra k'u ka nisɔndiya ani foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Burkina finitigilakaw ma ani k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri ani u ka kɔlɔsili la sanga ani wagati Burkina dugukolo sanfɛ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'an ka dibila baarakɛlaw fo an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati wɛrɛ la.